Baki resultat sorola anw ka jamana kɔnɔ bi samedi don utukalo tile 31 san 2019. Wari bondoba min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni a dɔnnen bɛ Fonds monétaire international o kɔni ɲɛmɔgɔyaso jɛna ni a ye ka juru dɔ don anw ka jamana la san 3 nataw la wasa min ye jamana ɲɛta baara o na se ka sabati cogoya min na. A jirala k'a fɔ wari kofɔlen kɔni bɛ taa jɔ dollar wari miliyari 190 miliyɔn 9 bɔɲɔgɔnko la. Diɲɛ seleke naani ka bolo di ɲɔgɔnma jɛkuluba ni a yɛrɛ bɛ wele ko ONU o ɲɛmaa ni o ye Antonio Guterres ale bɛ kongokaw fɛ yen nɔ ka se ka kɛɲɛ ni ebolabana yɛrɛ kɛlɛli wulikajɔw ye. O de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu ka di aw ma samedi don Zulhijja kalo tile 30 hijira san 1440 aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kunun jumadon an ka jamana marabolo ɲɛma Dr Bubu Sise a ye ɲɔrɔ cercle kɔni ɲɛmaw kuma ɲɔgɔnya wasa min ye dekun min bɛ o ma kofɔlenw ka ana se ka olu cogoya kɔni dɔn cogoya min na a kɔni jirala la u ka ɲɛmaw fɛ k'a fɔ maaw kɔni hamina fanba o kɔni ye u ka sirakow ye fo ka taa se u ka sigida ɲɛta sabatili hakaja sɔrɔ yiriwali yɛrɛ baaraw kɔni sumayan bɛ yen nɔ kosɛbɛ. Dr Bubu Sise a kɔni ye a jiraw la k'a fɔ min kɔni ye baaraw ye u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ a ma janya min ye ɲɔrɔkaw ye u yɛrɛ na se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. Abdu Watara ka sereyaw an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Ko ye ko kelen o ka fisa ni kuma mɛn ko kɛmɛ ye o kɔni ye kunnafoni ɲuman ye min kɔni dira Buna Bacili fɛ ni ale ye ɲoro dugudenw yɛrɛ ka ɲɛmaaba dɔ ye o kɔni de kɛra bisimilalikan ye mais a ye kumakan min ta k'a ɲɛsin an ka jamana marabolo ɲɛmaa ma Dr Bubu Sise a ka sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ani a taamaɲɔgɔnw ka na ɲorokaw fɛ ka na ɲini k'a dɔn gɛlɛya min bɛ ɲoro dugudenw na ka se ka o dɔn o kɔni ye tariba ye o b'a yira k'a fɔ ko ɲɛta ale ni jamana ka taaɲɛ ani basigi ka sabati jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye laɲini min yɛrɛ talen bɛ Dr Bubu Sise fɛ kamanaganba min bɛ ɲorokaw la o tɛ dɔwɛrɛ ye sirako min bɛ yen sira in ka se ka dilan ale ni fɛɛrɛw ka bila sen kan min ye ɲɛta sɔrɔ bɛ se ka jidi ɲoro kɔnɔna na fo ka taa se ani Kayi yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ musow ka jɛkulutɔnba min bɛ ɲorokaw fɛ n'a bɛ wele ko kafo o ɲɛmaa n'o ye Fatumata Nimaga ye ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoni kɔnɔna na ko kabini jamana marabolo ɲɛbaa Dr Bubu Sise a wulila k'i kunda Kayi jamana kɔni kan a sera Kayi fan fɛ a ka tagama ye nɔbɔ barisa n'a bɔra yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ɲɛta baaraw kɔni bɛ bila o sen kan o b'a yira k'a fɔ ko Dr Bubu Sise kabini a kɔni bilala jamana marabolo ɲɛmaaya la laɲini min bɛ a la sanga ani waati ka wuli k'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa yɔrɔ lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na o gɛlɛyaw bɛ se ka ban ani jamanadenw ka lafiya o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin cogo min na ale ka kuma nɔ kɔni ka u ka denmisɛnninw ka jɛkulu ɲɛma o fana y'a yira k'a fɔ ko laɲini min bɛ olu la denmisɛnninw ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ ka se ka sɔrɔ k'o dilan fo ka taa se baarakɛyɔrɔ dɔ ka se ka sɔrɔ denmisɛnninw bɛ se ka ca kɛ cogo min na bololabaaraw denmisɛnninw ka se k'o dege nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛtɔ Dr Bubu Sise a ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ale bɛ ka fɛn fɛn kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ka kumakanw de don ka jamanadenw ɲini k'u dɔn gɛlɛya min b'u kan ani ka fara jamanadenw kan walasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ laɲini min bɛ olu la o ye jamanadenw ka ɲɛta an'u ka sɔrɔ ka se ka jidi Dr Bubu Sise ka fɔlu la a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa ye min kɔni laɲini olu fɛ o de ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen ka jamanadenw kana tɔɔrɔ jamanadenw kana ɲɛni o hukumu kɔnɔna de la ni gɛlɛya bɛ fan o fan fɛ a kan olu ka wuli joona joona ka fɛɛrɛ ɲini o gɛlɛya ninnu na o de kɔni kɛra sababu ye laɲini min bɛ ale la o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya ani ɲɛta ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ Dr Bubu Sise a ye ɲoro marabaw fo ka taa se ɲoro denmisɛnninw ka jɛkuluba a y'u bɛɛ lajɛlen hakili lasigi k'a yira k'a fɔ ko hamina min b'u la o hamina in bɛɛ lajɛlen bɛna dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma sirako gɛlɛya min kɔni kun fɔra o baaraw bilalen bɛ sen kan joona joona kokura waleya ninnu bɛna kɛ sababu ye nin sirako fɔlen bɛ se ka dilan ani ɲɛta ka se ka sabati ka kɛ sirako yɛrɛ nasira kɔni fɛ dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Sandar fo ka taa ɲoro o sira fana ko o sira fana dilanliw baara bɛna bila sen kan nka o sira a ko a bɛ mun ye ni sabali ɲini ɲorokaw fɛ barisa o sira dilanli bɛna bila kulu kɔnɔna na kulu min yɛrɛ ye farafinna cɛncɛnbolo jamana 5 min bɛ n'a bɛ wele ko G5 Sahel olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka o sira in dilanli kɔni don ba la hukumu kɔnɔna de la a ko a bɛ mun kɔni ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakili sigi o yɔrɔ kɔfɔlen fana bɛna dilan ka ɲɛ i n'a fɔ u ka laɲini ye min ye ka kɛ nin waleya ninnu nasira kɔni fɛ Dr Bubu Sise a ye hakililajigi kɛ ɲoro jamanadenw ye k'a yira k'a fɔ ko sigi min fana laɲininen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele nanzarakan na ko dialogue politique inclusive n'o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen hakilina ka se ka sɔrɔ gɛlɛyaba min bɛ jamana kɔnɔna na o gɛlɛya in bɛ se ka ban cogo min na ani hakilina fɛn fɛn bɛ maa o maa la an ka jamana in yɛrɛ kan a ɲɛta fo ka taa se gɛlɛya min bɛ se ka ban cogo min na bɛɛ lajɛlen welelen don barisa nin waleya
minnu bilalen bɛ sen kan kabini san 1991 ni wala ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana bi a n'a sini an bɛ se k'a dilan k'a ɲɛ i n'a fɔ an yɛrɛ b'a laɲini cogo min na. Dr Bubu Sise ka nin taama ninnu nasira kɔni fɛ a ɲoro yɛrɛ jamu minnu bɛ n'a bɛ wele ko Jakite Kaba fo ka taa se Tal ale ni Ayidaralakaw a kɔni taara bonyamasegin kɛ ka nin ka foli ni walimadɔ ta k'a di nin yɔrɔ kofɔlen ma. Olu fana ye dugawu kɔni kɛ an ka jamana ye basigi ka se ka sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Halisa an bɛ an ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na ni o ye Kayi mara kɔni ye. Dr Bubu Sise wulikajɔ minnu kɔni kɛra Kayi ka dɔw fɛ waasa min ye u ka sirako ka se ka sabati cogoya min na. O wulikajɔ dɔw yɛrɛ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen min kɔni ye Bamakɔ ani Kayi a siraw kɔni kun datugun bɛ. Dr Bubu a kɔni ye taama dɔw boloda min daminɛna alamisa tɛmɛnen utukalo tile 29 waasa a na se ka taa sira in kɔni cogoya bɛɛ lajɛlen lajɛ. Taama kunfɔlɔ kɔni daminɛna jɛma wa yen kɔni a ye layidu ta k'a fɔ min ye sira kofɔlen kɔni ye dɔgɔkun 2 a tɛna mɛn baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna se k'a daminɛ. Hukumu kelen kɔnɔna la Bamakɔ o waati kelen na jɛkuluba dɔ bɛ an fɛ yan ni a bɛ fɔ a ma plateforme anti corruption au Mali ni olu ka baaraw bɛnnen bɛ yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na anw ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ ye wele bila kunnafonidilaw ma k'a jira o wagati kelen k'a fɔ n'i y'a ye siraba minnu bɛ dilan anw fɛ u tɛ mɛn si la u bɛ dilan cogo bɛɛ lajɛlen na ko a sababuba dɔ kɔni ye yuruguyurugu fanga min ka bon anw ka jamana kɔnɔ. An ka ɲɛmada Ali Kulubali ka seereyaw fɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la ni maaw b'a kalama cogoya min na fɛn ye maliden minnu bɛ yen ni olu bi Kayi sira k'i taa fɔ ka taa se Kayi sira fɛ ni waati dɔ la olu kɔni ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnlenw na k'u ka nisɔngoya jira ni siratigɛw ye k'a jira k'a fɔ ko sira in kɔni sɛbɛkɔrɔ burujalen don fɛn ye sira in kɔni ko boli cogo si kɔni tɛ a la yaasa ka se k'u ka o nisɔngoyaw jira jamana ɲɛmaaw la u na se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la cogoya min na o de hokumu kɔnɔna na sa fɛn ye Dr Bubu Sise ni ale kun ye layiru ta k'a jira k'a fɔ ko a na nin sira in kɔni boli yaasa ka se k'a dɔn gɛlɛya min bi sira in kan o de hokumu kɔnɔ fɛn ye Dr Bubu Sise a jirala k'a fɔ ko fɛn ye a ka o taama kɔni senfɛ a kɔni bɔla alamisa tɛmɛlen fɛn ye jɛma ka fɛn ye arabasa ka tɛmɛ nin sira in fɛ alamisa ka tɛmɛ jɛma yanfan fɛ jirala k'a fɔ Dr Bubu Sise o siraw bɛɛ lajɛlen yelen kɔfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ a kɔni ye layiru kɔni ta k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye sira in ko a dilali bɛna daminɛ a nɔgɔnni bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa fɛn ye ka se ka malidenw u ka taa ka segin ko o nɔgɔya cogoya min na nka o de hokumu kɔnɔ fɛn ye jɛkulu dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko la plateforme de lutte contre la corruption et le chômage ni dɔw b'a fɔ ko PLCC ni o ye jɛkulu min ye jɛkulu min ka baara ye ka se ka wulikajɔ kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ ani baarakɛbaliya min bɛ jamana kɔnɔ ka se ka o fana fɛɛrɛ sɔrɔ o la k'o fana kɛlɛ cogoya min na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye maaw ka a jate minɛ koyi ko k'a jira k'a fɔ ko i n'a fɔ fɛn ye ka taa Kati ka taa Kayi ko o sira de tiɲɛlen don wa ko Mali fan bɛɛ lajɛlen de ye nin ye Mali ni tɛmɛna Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a sira bɛɛ lajɛlen de bɛ nin cogoya in na maa min ye nin kuma nin kɔni fɔ nin jɛkulu in o ɲɛmaaba kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Clément Danbele ye olu ka kuma fɔlenw de ye nin ye o de hokumu kɔnɔ nka u ka kuma kɔnɔ y'a jira k'a fɔ ko min tɛ se ka faamu k'a fɔ ko Mali yɛrɛ siraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bɛ nin cogoya la nka n'i ye Mali yɛrɛ wagande kɔni jateminɛ kasabi min bi sɔrɔ a kɔnɔ ko o bi t'i jɔ fo fɛn ye sefa wari miliyari 2,000 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ na ko nka nin bɛɛ n'a ta fɛn ye Mali kɔni sira ɲuman ko a tɛ se ka dilan Mali kɔni kɔnɔ kɔrɔ de b'a jira sa n'i ko i ka fɛn ye santimɛtiri walima mɛtiri 1 bɔɲɔgɔnko ko Mali sira yɛrɛ kan i tɛ se ka o kɔni tɔgɔma fiyewu k'a sɔrɔ i ma cun fɛn ye dingɛ dɔ kɔni kɔnɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko yuruguyurugu de nana ni nin bɛɛ lajɛlen de ye ko o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ barisa ko n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ ko siraw min wele ko EPCR sira janya a n'a a bonya ni mana sira n'a a ka kan ka da ko a janya ka kan ka se hakɛ dɔ ma ka taa fɛn ye santimɛtiri 10 ka taa a 12 la ko a janya ka kan ka se o ma ani a bonya ko nka n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ ni u bɛna o siraw kɔni dilan ko i b'a ye k'a fɔ ko hali fɛn ye santimɛtiri 1 bɔɲɔgɔnko ko o tɛ kɛ ka mana sira in dilan ko o de b'a to fɛn ye sira in yɛrɛ ko a bɛ taa don fo fɛn ye dugumakolo jukɔrɔ o de bɛna fɛn ye sira in yɛrɛ tiɲɛliba yɛrɛ de ye koyi wa a jirala k'a fɔ ko o kɔni mana kɛ sa fɛn ye kasabi min kan ka don sira de la o kasabi tɔ fɛn ye maa minnu bɛ a ɲɛma u bɛ sɔrɔ ka a kɔni tɔ jigi u kunna ko barisa ko n'i y'a jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ fɛn ye sirako yɛrɛ de sanfɛ k'a ta a sanfɛla fo ka na se a dalajɔ kɔni ma ko a bɛɛ lajɛlen de kɔni don bɛ yuruguyurugu de la ko o de y'a to sa fɛn ye sira kɔni mana tiɲɛ a gɛlɛya jamanadenw de bɛ a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni ɲun wa fɛn ye ni jɛkulu in ka kuma kɔnɔ ko yaasa ka se ka fɛn ye mana sira ɲuman k'o sɔrɔ Mali kɔni kɔnɔ ko a fɛlɛ ɲɛnamaw kɔni bɛ olu kɔni bolo o y'a jira fana k'a fɔ ko Mali barisa n'i ye jamana yɛrɛ jateminɛ ko u bɛ min wele ko la volonté politique o de ye ka se ka maaw ka se ka wuli fɛlɛ min bɛ ka se ka jamana kɔni bɔ nɔgɔla siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ko o de ti malidenw yɛrɛ la minnu bɛ ka Mali kɔni Mali bi mara bɛ minnu bolo bi ko a tɛ olu de bolo ko o de bɛ ka malidenw kɔni Mali ɲɛmaaw ko o de kɛn bɛ ka o sɛbɛkɔrɔ jɛ bi wa u ka kuma kɔnɔ hali sisan o y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ nazaraw bɛ min wele ko le Mali est sous perfusion internationale o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a jateminɛ jamana caman de ɲɛ jɔ bɛ Mali la ka to ka Mali kɔni ka a sɛbɛ ka jira k'a fɔ ko o n'a jukɔrɔma tun don ko barisa a jira bɛ diɲɛ
ɲɛma o la k'a fɔ ko Mali ko sɛngɛbaatɔ jamana kɔni don ko Mali tɛ sɛngɛbaatɔ jamana ye dɛ ko Mali ɲɛmaw de kɛn bɛ ka Mali mara ni sɛngɛbaatɔ hakilila kɔni ye ko o de nan bɛ ni nin bɛɛ lajɛlen ye wa a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye gafew fana na taa da fɛn min ye kiiribulon kɔnɔ na yaasa maa minnu ka baara ye nin yuruguyuruguba in kɔni ye yaasa u na se ka bila fɛn min ye sariya ka bolo kan cogoya min na. An kun ye a fɔ ɲɛna bakurubaw la min kɔni ye Mali baccalauréat a jaabi bɔra ka bɛn ni bi sibiri ye utukalo tile 31 san 2019 ka se ka faamuya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o kow la. Anw ka ɲininikɛla Mayimuna Kulubali ni a ka jata la u seginna ni seereya min ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Camancɛ kalan laban ni an k'a ma ko bag olu jaabiw bɔra bi sibiri na selifana tile wagati hali n'o y'a sɔrɔ ɲinan kalan fanba bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra gɛlɛya kɔnɔna la o n'a ta bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔndanw kɔni sera ka kɛ o hukumu kɔnɔna la teleɲɛta maaw an ye wulikajɔ kɛ ka se bagi résultat bɔyɔrɔ la nin jaabi kofɔlen in bɔyɔrɔ kɔni kɛra maɲumako suguya bɛɛ lajɛlen ye maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛ kule la dɔw fɛnɛ bɛ olu ni ɲɛji kɔni bɛ ɲɔgɔn na maa minnu ni olu kɔni garisɛgɛ dora bagi la n'olu ye bagi sɔrɔ olu y'u ka nisɔndiyaw yira. Awon passer an kontanin bari don wala awa ɲinan ye ne san fɔlɔ ne bɛ min sɔrɔ ka fɔ ala ka nɔgɔya san wɛrɛ u ka courage ta u kana courage bila halisa ni ala ma san kɛ mɔgɔ ka san o t'i ka san ala ka nɔgɔya u bɛɛ ye. Ne ko mun ka kɛ tɛlɛli la bon an bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ yira an na. Ne ba kɛ tesco de la aw ne passera ala ne nisɔndiyalen ba de don wala n tɛ se k'a dan yɛrɛ fɔ yɛrɛ ne ye mun fɔ u ka courage ta Mali kalanko halisa u ka courage ta ne b'u encourager u kana na u bara laisser u ka continuer u ka kalan in fɛ bagi siɲɛ fɔlɔ k'o jɛra o t'a yira k'i bɛ i bolo lajigin i bɛ continuer i ka kalan nafa ka ca la kojugu. Ne y'a kɛ TSS de la ne nisɔndiyalen ba de don nin wagati in na ne b'u encourager de u ka n'u tigɛ jigi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan k'i y'a jɛ siɲɛ kelen o kɔrɔ tɛ i tigɛ la jigi quoi. Ne bɛ se k'a fɔ i ye examen jɔ o i y'a sɔrɔ i ka courage ta dɔrɔn parce que Mali kalankun yɛrɛ surtout ɲina an ne yɛrɛ perturbera cogoya min na i y'a jɔ i y'a sɔrɔ i ka courage ta a bɛ se ka kɛ san wɛrɛ ala b'i garisɛgɛ. Maa minnu ni olu garisɛgɛ donna bagi la olu kɔni y'a u ka nisɔndiyaw yira wa u tilala ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu kɔni garisɛgɛ ma don a la ɲɔgɔndan o ɲɔgɔndan i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna se ka bagi sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ i bɛna ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ olu fɛnɛ kɔni tun nisɔngoyalen don an balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ ale y'a ka nisɔngoyaw yira. Bon kumakan min bɛ ne bolo k'a fɔ n bɛ fɛ minnu fɛnɛ m'a sɔrɔ an ka courage ta quoi ni kelen tɛ san ye quoi bon mɔgɔ ta ala ka ko dɔ fɛnɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ san ɲani bagi wɛrɛ cɛ mais tant que an bɛ balo an ka courage ta quoi. San 2019 bagi jaabi kɔni bɔlen karamɔgɔ dɔ ye ka jateminɛw kɔnɔna la ale y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ni olu kɔni ye bagi kɛ rive droite la ko 100 sara la sara 23 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni de garisɛgɛ donna bagi la ko hali n'o y'a sɔrɔ kalan kɔni kɛra gɛlɛya kɔnɔna la an bɛ duwawu de kɛ maaw ma ni olu kɔni garisɛgɛ ma don ɲinan bagi la an bɛ duwawu de kɛ ala ka san wɛrɛ bagi sɔrɔli nɔgɔya u ye. An bɛ dugawu kɛ maa minnu kɔni ye nin bagi kofɔlen sɔrɔ ala ka sanayɛlɛ nɔgɔya u ye minnu ni olu garisɛgɛ ma don ala ɲina k'a f'u ɲɛna u k'u cɛsiri wasa duna natɔlaw la u na se ka garisɛgɛ ɲuman sɔrɔ cogoya min na. Min kɔni ye diɲɛ serike naani ka wari bondonba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Fonds monétaire international o ɲɛmaayaso conseil d'administration u ye a jira k'a fɔ min ye kasabi dɔ ye o kɔni juru bɛna don anw ka jamana la san 3 natɔlaw la waasa min ye jamana ɲɛtaa sabatili baaraw a na se ka nɔgɔya an ka ɲɛmaaw ma cogoya min na a kɔni jirala k'a fɔ wari kofɔlen kɔni ko a bɛ taa jɔ dollar wari miliyari 191 miliyɔn 9 hakɛ kɔni na wa a jirala k'a fɔ min kɔni ye wari kɔni kun fɔlɔ ko o yɛrɛ sɔrɔ la koyi o bɛ taa jɔ miliyari 27 ani miliyɔn 400 dollar wari la waasa anw ka jamana ɲɛtaa o na se ka sabati cogoya min na Amadu Ɲambele ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ o la an ka ɲɛmadaw fɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba min sigilen don nafoloko yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na ni an ko a ma ko Fonds monétaire international bakurubalen na n'u k'a ma ko FMI olu ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni kɛra araba tɛmɛnen min bɛnna utokalo tile 28 ma san 2019 min ni an fila la n'i ye sigi yɛrɛ ta k'a lajɛ u kɔni nana bɛn a ka yira k'a fɔ dollar wari miliyɔn 191 bɔɲɔngo ko o kɔni ta k'o di anw ka jamana ma min ni a kɔni bɛna na juru yɛrɛ sira kan n'i ye nin nafolo yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni bɛna san 3 bɔɲɔngo de kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko accord triennal la o de nafolo in kɔni bɛ ta ka di anw ka jamana ma san 3 bɔɲɔngo kɔnɔna na min ni a kasabi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ dollar wari miliyɔn 191 a n'a a kun kan fɛn na n'i ye FMI yɛrɛ ka nin sigi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ɲɛmɔgɔya
tun bɛ maa min bolo o de ye Tawo Zangi. Ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ sisan an bɛ don min na komi bi ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye kelen kɔni bɛ anw ka jamana kan ka sababu kɛ kɔɔri yɛrɛ sɔngɔko ye ka taa se sanu yɛrɛ sɔngɔko ma hali tajiko gɛlɛya minnu bɛ anw ka jamana na ka taa se waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ anw ka jamana kan waati ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa se anw ka jamana yɛrɛ bɛ basigibaliya minɛ minnu kɔnɔna na anw ka jamana ani nafolo kɔni ka kan min yɛrɛ bɛ se ka juru don an ka jamana na ka se ka kɛ sababu ye ni an yɛrɛ bɛ se ka an kun bɔ ji jukɔrɔ cogo min na. FMI maaw ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ an ye dɛmɛ n ka wara la o y'a sɔrɔ a kunyanfan b'i yɛrɛ bolo n'i ye olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ka se ka ni nafolo kasabi kɔni ɲini min bɛna juru don anw yɛrɛ ka jamana na o ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛ an ka jamana ni waati laban ninnu na a kɔni ye yɛlɛma dɔw boloda. FMI maaw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la yuruguyurugu kɛlɛli ka taa se a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko bonne gouvernance ka se ka an ka foroba cakɛyɔrɔ ka se ka a lasanuya olu baaraw bɛɛ lajɛlen bolodara anw ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de y'a to olu kɔni bɛ nafolo kasabi ta ka di anw ka jamana ma min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na halisa ka baara ɲumanw kɔni boloda. O kɔfɛ FMI maaw ka ɲɛfɔcogo la u y'a yira k'a fɔ kuran cakɛ bondaso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni an ko a ma ko EDMSA fo dɛmɛ kɔni ka ta ka ni cakɛ bondaso in sɛgɛrɛ bari u bɛ kuran min kɔni di jamana kɔnɔdenw ma min b'a to malika yɛrɛ ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na bari n'i ye kuran yɛrɛ ta k'a lajɛ bibi in na maa caman bɛ yen nɔ olu kɔni ka baara tɛ se ka kɛ cogo si la ni kuran tɛ wa ni dun ye kuran tigɛ olu la o kɔni bɛ na ni sɔrɔ yɛrɛ nagasilen jamana kɔnɔna na fo an ka kuran cakɛ bondaso a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko EDM. FMI maaw ka ɲɛfɔcogo la fo dɛmɛ ka ta k'a sɛgɛrɛ min b'a to a bɛ se ka jamana kɔnɔden yɛrɛ caman mako ɲɛnabɔ cogo min na ha ka ja jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ FMI maaw kɔni nanu u sinsin kuma min kan k'a yira k'a fɔ anw ka jamana a bɛ ka ɲɛtaga kɔni boloda ni olu kɔni bɛ sɔn k'u ka nafolo kɔni di anw ka jamana ma o de y'a to ni waati laban ninnu na ni ye anw ka cakɛ bondaso yɛrɛ ta k'a lajɛ ani jamana yɛrɛ sariyasenw u kɔni bɛ ka tali kɛ fɛn min ye musow yɛrɛ u bolo bɛ se ka don forobacɛw la cogo min na ka taa se jɔyɔrɔ yɛrɛ minnu bɛ jamana kɔnɔna na olu ka kalifa musolakaw la o kɔni ye waleya ɲumanba de ye FMI maaw ka ɲɛfɔcogo la min b'a to olu yɛrɛ bɛ se k'u ka nafolo di anw ka jamana ma. Kuma min bɛ yen nɔ ni anw kɔni bɛ se ka o fara nin kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan o de ye ɲininkali ye gɔrɔkɔ juru min ni FMI filɛ ka a juru don anw ka jamana na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ wa a tɛna bɔ dingɛ kɔnɔ wa nin ye ɲininkali min ni a gulonnen kɔni bɛ to. An bɛ dugawu de kɛ jamana ɲɛmaaw ala k'u ni sababa bɛn waasa min ye bɛn ani basigi ɲɛta u ka se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na o de bɛ an kunda farafinna ani diɲɛ fantaw kunnafoni kan. Farafinna cɛmancɛ jamanaba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko République démocratique du Congo bakurubalen na n'an ko a ma ko RDC n'u yɛrɛ ka faaba ye Kinshasa ye diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba ni an ko ma ko ONU a ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres ale kɔni kan ka tile damadɔ tagama kɛ ni jamana kofɔlen kan ni ye Antonio Guterres yɛrɛ ka tagama lajɛ Congo yɛrɛ jamana kan a kɔni bɛna tali kɛ fɛn min ye Ebola bana yɛrɛ a ye digi kɛ dugu mun na ka se ka taa i ɲɛ da olu yɛrɛ dugu kofɔlenw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Beni ani Mangina ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye Ebola bana kɔni ye digi kɛ dugu mun na kosɛbɛ kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ maa min yɛrɛ bɔnɛna a nin na Ebola bana yɛrɛ sababu la Congo jamana kan a kɔni kundamana tɛmɛna maa 2,000 bɔ ɲɔgɔn kan o ye degunba de o de y'a to Antonio Guterres ale kɔni y'a ɲini k'a fɔ a ka taa tagamala Congo yɛrɛ jamana kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ n'i ye Congo yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ Ebola bana yɛrɛ kɔni bɛ fan min fana fɛ n'an ko ma ko Nord Kivu o yɔrɔ kelen na i bɛna ye k'a fɔ maramafɛn tabagajɛkulu dɔw fana kɔni bɛ yen nɔ min ni u yɛrɛ hakɛ bɛ taa se fo maramafɛn tabagajɛkulu 130 bɔ ɲɔgɔn la olu kɔni kelen don ka maaw kɔni bala u ka sunɔgɔ yɛrɛ la RDC yɛrɛ fanfɛyɔrɔ in na bari a yirala k'a fɔ san 2 laban yɛrɛ kɔnɔna na u kɔni kɛra sababu ye ka maa min yɛrɛ bɔnɛ a nin na a bɛ taa se maa 1,000 ani 900 bɔ ɲɔgɔn ma minnu kɔni fara RDC yɛrɛ jamana kan kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye maramafɛn tabagajɛkulu yɛrɛ lajɛ Congo yɛrɛ jamana kan u bɛ taa se fo maa 2,000 ka taa se maa 3,000 bɔ ɲɔgɔn ma minnu kɔni nana n'u ka maramafɛnw ye walima ŋaniya kɔni bɛ minnu kɔnɔ ka a yira k'a fɔ kɛlɛ kɔni ka bolo kan wa u yɛrɛ ka ta ka fara finitigilakaw yɛrɛ kan Antonio Guterres ka nin tagama ka taa RDC jamana kan a kɔni bɛna kɛ sababu ye a ka se ka i da don kisa caman na u ka jamana politiki ko sira ka taa se sɔrɔ yɛrɛ yiriwali sira ka taa se banajugu min kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Ebola o kɛlɛliw yɛrɛ bɛ se ka boloda cogo min na Antonio Guterres da bɛna don nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la kibaruya minnu mana bɔ diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba in ɲɛmɔgɔ n'o ye Antonio Guterres a ka tagama RDC jamana kan an bɛ n'o kibaruyaw ɲini ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah.
République démocratique du Congo n'an bɛɛ b'a dɔn RDC la olu ka kunnafoniyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ale kɔni ye kunnafoni kura dɔ ta k'a di dɔkun in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko foroba kalanso fɛn fɛn bɛ RDC kɔnɔna na ko a bɛɛ lajɛlen kalan bɛna kɛ fu ye o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye dugudenw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ u denw tun bɛ lakɔliso min na n'o ye kɛnyɛrɛye lakɔlisow ye ka taa u denw kɔni minɛ ka t'u tɔgɔ sɛbɛn foroba kalanso kɔnɔna na o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye k'a yira k'a fɔ ko maaw dɔw kɔni bɛ olu y'a yira k'a fɔ ko olu kamana galen don kosɛbɛ barisa n'i y'a ta k'a lajɛ maaw bɛ ka taa u denw minɛ ka bɔ kɛnyɛrɛye kalanso la ka taa n'u ye foroba kalanso la ni gɛlɛya nana foroba kalanso kɔni minɛ o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ni waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye n'i ye RDC yɛrɛ fa b'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ denmansaw n'u denw kɔni jɔlen bɛ aran kɔnɔna u bɛ ka u denw tɔgɔ sɛbɛn foroba kalanso kɔnɔna barisa a yirala k'a fɔ ko o kalan kɔni kɛra fu ye nka n'i ye nin waleya ninnu ta k'a lajɛ duguden dɔ yɛrɛ bɛ min bɛ wele ko lolo ale y'a yira k'a fɔ ko dollar wari 9,000 ale bɛna o de sɔrɔ ka sababu kɛ a taara a denw bɛɛ lajɛlen bɔ kɛnyɛrɛye kalanso la barisa nin bɛna kɛ sabababa ye dɔ bɛna se ka fara ale yɛrɛ ka sɔrɔ kɔni kan RDC kalanwulu kɔni bilalen bɛ tɛnɛn nata la n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 2 kɔni ma nka n'i y'a ta k'a lajɛ foroba kalanso minnu bɛ yen u bɛ tali kɛ 52 ɲɔnbɔɲɔnko la nka foroba kalanso min ni jamana marabolo yɛrɛ kɛlen bɛ ko o ta o bɛ tali kɛ 31 ɲɔnbɔɲɔnko la i b'a ye k'a fɔ lakɔliso 20,800 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ yen olu kɔni talen tɛ foroba kalanso yɛrɛ fɛ fɔlɔ foroba kalanso karamɔgɔ dɔ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a ka kuma la ko baara kɔni cayalen bɛ olu bolo barisa maaw nana kɛ ka yɔrɔ kɔni fa tɔgɔsɛbɛli kɛra fo place tɛ ka sɔrɔ tuguni ale kɔni b'a laɲini jamana marabaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan lakɔliso wɛrɛ ka se ka dayɛlɛ walasa maaw denw tɔgɔ ka se ka sɛbɛn. Algérie jamana kungango kibaruyaw la kunungo ni u bɛnna u ti kalo tile 30 san 2019 ma ko a jirala k'a fɔ ko fɛn ye juma kunungo juma sa ko o de bɛnna fɛn ye kabini Algérie kɔni ka manga kɔni wulila ko kunungo juma bɛnna a jumakun 28 kɔni ma fɛn ye Algérie jamanadenw kɔni bi wuli k'a fɔ ko olu kɔni k'u ka nisɔngoya kɔni jira a jirala k'a fɔ ko tɛmɛlen kɔni na fɛn ye Algérie yɛrɛ faaba la ko fɛn ye musolakaw cɛlakaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla kuma kelen de kun bi u da wa kuma min do ko kuma in kɔni kun cɛ ka jugu kosɛbɛ ko olu kɔni mago ti fɛn ye Algérie généraux min o ye finitigi jalatigi ninnu kɔni ye ko u kɔni ko u kɛnbɛ k'u tɔɔrɔ te sa ko u ka bɔ u kunna wa o ye fɛn ye k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ti u fɛ koyi o ko fɛ sa fɛn ye u kɔni y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye maa minnu bɛ yen n'u bi fanga kɔnɔ ni u y'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Bouteflika o nɔfɛ jama ye ko u t'a fɛ k'u ye fɛn ye Algérie yɛrɛ mara yɛrɛ kɔnɔ tuguni wa ko fana olu kulo t'a fɛ ka don min kɔnɔ fiyewu o de ye kalafiliko ye k'a sɔrɔ fɛn ye Bouteflika nɔfɛmaw bi fanga kɔni kɔnɔ ko nka u bi nin fɔ waati min o y'a sɔrɔ u ka général min bɛ yen n'u b'a wele ko Ahmed Garsala ale bɛ k'a fɔ fɛn ye ntɛnɛn tɛmɛlen k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa fɛn ye kalafili o na se ka teliya cogoya min na. Espagne jamana ni Maroc jamana bɛ dancɛ bɔ dugu min na n'a bɛ wele ko Keita a yirala k'a fɔ ko taamanden 155 olu kɔni ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan ka sabu kɛ n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ nɛgɛba dɔ kɛlen bɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kori ka sabu kɛ k'a yira k'a fɔ maa kana se ka don nin yɔrɔ kofɔlen fɛ ka don Espagne jamana kɔnɔna na nka juma tɛmɛlen min bɛnna u ti kalo tile 30 ma a yirala k'a fɔ ko 155 u sera ka yɛlɛ nin nɛgɛ kofɔlen kan ni ka cun Espagne jamana kan maa 8 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ olu kɔni tora nin yɔrɔ kofɔlen na nka maa 5 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ olu fana jogi la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko kabini u ti kalo tile 22 san 2018 ni maa 620 kun sera ka tɛmɛ nin nɛgɛ kofɔlen fɛ ka don Espagne kaw fɛ fo ɲina ni ɲɔna wɛrɛ kuma se ka kɛ barisa lakana tigilamaw kun kelen bɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni lakana nka kunun ta kɔni kɛra dabalibanko ye barisa ni maa 155 sera ka pan nin nɛgɛ kofɔlen fɛ hali n'a yirala k'a fɔ ko nin nɛgɛ in nɛgɛ jugu don a bɛ se ka maaw jogi a bɛ se ka maaw fara a bɛ se ka maaw yɛrɛ faga nka tunganatagaraw kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye hali ni u ni bɛ to a la u ka se ka nɛgɛ in kɔni pan ka don Espagne kaw fɛ Espagne fanga sinamatɔ maaw y'a yira k'a fɔ u ka kuma la ko u ka jamana marabaw kɔni k'u ma nin waleya ninnu ta k'a don ba la ko sinon maa 155 ka se ka nin girage kofɔlen pan ka don Espagne kaw fɛ lakana tigilamaw ɲɛna ko o ye waleya min kɔni tɛ se ka bɛn cogoya si la n'i ye nin kunnafoni yɛrɛ ta k'a lajɛ Maroc yɛrɛ lakana tigilamaw fana y'a yira k'a fɔ ko maa 400 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ olu sera k'olu kɔni balo u ma se ka tɛmɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na. Ni de bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw minnu ye anw sugandi wasa ka se ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati kelen in na don kibaru hukumu kɔnɔna la.